Ne y'a bɛna nin baara kɛ fɛn de t'an kun puis baara fana tɛ yan sinon ne yɛrɛ chauffeur de ye mais ne ni n ka patron de bɛ baara kɛra yan bi. Gɛlɛya de b'a ta min kɛ i n'a fɔ baloko ninnu ni sosaraw ni denmisɛnninw ka lekɔliso ni denmisɛnninw de paasiw. N'i ye mana feere 200 na ne bɛ se ka n yɛrɛ balo. E yɛrɛ ɲɛ bɛ nɔgɔ la bon a tɛ ka san bon n'a sɔrɔ a bɛ san i b'a sɔrɔ i mago bɛ fɛn min na hali n'a bɛɛ ma se ka nɔgɔya dɔ bɛ nɔgɔyara mais n'a tɛ san dun a ka gɛlɛn k'i bɛ dahirimɛ yɛrɛ sɔrɔ quoi. Bon souvent an yɛrɛ bɛ bɔtikolo ni nɛgɛkolo min bɔ an bɛ préférer k'olu de feere sisan pour que k'an ka passe sɔrɔ ka taa so. Bon hali denbaya yɛrɛ balo bi alihamudulilayi an bɛ Ala de barika la sinon a tɛ yen a tɛ yen quoi. Bon f'an bɛ taa juru de ta diyagoya ka denbaya balo pour que ni Ala nana n'a ka gɛrɛsɛgɛ ni sanni kɛra don min an bɛ t'o juru sara. Gɛlɛya bɛɛ b'an da yan. Butali fiyɛri b'an sɔgɔ, senw bɛ sɔgɔ, an bolo bɛ sɔgɔ, kɔmɔ banna, jiminɛnw banna. Mɔgɔw de bɛna an ɲininka k'an kɛ jagokun ye. O tɛna nafa tɛna don an na tiɲɛ na a hakɛ b'a la i k'an lajɛ bɛ nin anw mɔgɔkɔrɔbaw ne bɛ taa fɔ san 60 dɔɔnin na. Ne ye baara in daminɛ ɲinan y'a san 3 ye. Bon yanni i ka sigi e ye denbayatigi de ye yanni i ka sigi k'i ta kɛ munumunu ni mɔgɔ dali ni sonyɛli ye nafa t'o la quoi. Bon diyagoya an b'a préféré an kana baara kɛ ɲama na an k'o gɛlɛya k'u k'an ka denbaya balo hɔrɔnya kɔnɔ o ka fisa ni sonyɛli ye quoi. An b'a fisaya yaala ye. I bɛ taa dɔ deli ye bɔtɔ ye so kɔnɔ i bɔtɔ ye u bɛ tila k'i tɛngɛlɛ kɔfɛ fɛn min di d'i ma i tɔgɔ ca min da i kan anw bɛ nin fisaya o ye. N'i ye mɔgɔ ye ne dɛmɛ o kɔni malo ani fini ninnu o de ka di ne ye k'an ka denmisɛnnin ninnu balo. An dɛmɛbagaw y'a dɔn u bɛ se k'an dɛmɛ ni fɛn min ye Ala yɛrɛ kama o ka se k'an dɛmɛ n'o ye parce que nin filɛ nin ye laban ta tɛ quoi don dɔ nin bɛɛ bɛ ban. Bon fɛn wɛrɛ ma ban ni kɔrɔ ma ban kɔni ni e dɛsɛra don min kɔni o don kɔni i b'a bila bon yanni an ka dɛsɛ an b'Ala deli an ka hɛrɛ bɛ min na Ala ka na n'o ye quoi.